Gesere i dakan don, Gesere Bingi b'a dakan wolo. Dawulatigiya ye dakan ye, Gesere Bingi b'a dakan bolo. Banaya ye dakan ye, an ka Bingi b'a dakan bolo. Sanu bɛ mɔgɔ dɔ fɛ, o t'an ka Bingi bɔ, an ka Bingi b'a dakan bolo. Ok, Abidjan cɛ n'a muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, ciya bilalen don Abidjan ka bɛɛ lajɛlen de ma. Le 15 de ce mois, bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taga Bingini ni Palmer ka nin concert belebeleba in lajɛ Abidjan. Ayiwa, anw yɛrɛ minnu filɛ, anw bɛ sira la ka tagali surprise camanba. Ayiwa, Abidjankaw, a ye bɔ dɛ. Ala ma jɔn sida, dali masa ma jɔn sida, Ala ma jɔn sida kama don dɔ k'i ye. An filɛ ɛri min na, jɔn ka ɛri do. Worokiya lala de Bingi ka don de. Anw ka numéro 10. Salamu alaikum. Jeli Safi kanubaga fɛn fɛn k'i bɛ Abidjan kɔnɔ. Ɛ Ala. Ɛ. Nin fana bɛna bila histoire de kɔnɔ. Inshallah. Artiste fɔlɔ Mali la yan ka wuli musoman Bingini ka génération na ka se ka taa jouer Palais de la Culture la. Eh, le 14 ni le 15, a y'aw jija an ka ɲɔgɔn sɔrɔ salle kɔnɔ. N'a fɔra mɔgɔ min kɔ dɔrɔn i ye kodumani tiɲɛ. Bingini bɛna ale ne balimakɛ n'o ye palipali. Koduma Safi kanubagaw, n'aw ko ko ne ka d'aw ye ko nɔgɔ t'a la dɛ. A ye bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Alaikum. N y'an salamu bɛɛ a da la lɛri min na. Ɛɛ Ala, bonya belebele de b'a nata k'a di anu artiste mandinguew ma yan. Ko Bigini ni Palmer natɔ. An ye bɛɛ boli dila bɛɛ ma, bonya dila bɛɛ ma. Ma artiste dɔw bɛ bɔ, dɔw bɛ bɔ ka na yan, a tɛ bonya d'a ma. Mais Bigini, Bigini n'a mɔgɔw b'a na bonya ta k'a d'a ma. K'a di ne ma ko n y'a di n kɔ ma. Artiste mandingue bɛɛ, artiste mandingue de Côte d'Ivoire bɛɛ. O sababu bɔ ni jɔn de lɔ? Bamba Mandengo. E Ala, Bamba Kamere ko barika. A ye bɔ, a ye bɔ yomi kɔnɔ kuru, a ye bɔ yomi kɔnɔ kuru ka na Bigini soutenir ni Palmer. A rendez-vous, ne manquez pas, inchallah. Ok, kuma kelen, kuma ye kuma kelen dɔrɔn de ye. Bingi Bagaka bɛ ka na le 7 janvier, o ye juma le ye dɔrɔn, juma filɛ ka na. Donc a ye bɔ, Bingi kanubaga, Bingi gesere ka di mɔgɔ mɔgɔ ye, bɛɛ ka bɔ. Mamisu yɛrɛ bɛ taa aéroport la, n bɛ taa gesere kunbɛn. Jeu in fana ni an b'a la, a ka bɔ dɛ. Donc c'est comme Bingi bɛ jeu fila de la. Le 14, o bɛ kɛ Sofitel la. Le 14 bɛ kɛ Sofitel la Le 15, et, Palais de et la hôtel, voilà. Maintenant, Le le 15, Palais. o ye Palais le ye. An bɛ fɛ ka Palais ka kɛ gbeng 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 gbeng. Donc Bingi ka di mɔgɔ mɔgɔ ye, Jali Safi ka di mɔgɔ mɔgɔ ye, ne yɛrɛ Mamisu kanubaga fɛn fɛn bɛ Abidjan kɔnɔ yan, et puis ne yɛrɛ bɛ na jouer fana ye. Inch'Allah. Donc n'an ni mɔgɔ min ma taga, est ce que san nin A yɛrɛ ko duman ni bɛ dɔ taa bi k'i sɔrɔ to. quoi. Donc a ka taa dɔrɔn, n'aw taara, surprise da. N'i ma taga dɔrɔn, i fari bɛ froissé. Ah mais